Daw ni ale wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée n'a dɛmɛbagaw n'o ye Irisilakaw ye k'u ye wulikajɔ kɛ dugukolo ko ale ko hukumu kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasiw ka bolofara wulikajɔ dɔ ye min ye u ni bamanciwale kɛbagaw karila ɲɔgɔn na u n'u dɛmɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in bɛɛ lajɛlen ale kɛra min ye Segu marabolo kɔnɔna na kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen sa k'a jira k'a fɔ ko min ye bamanciwale kɛbagaw bolila ka t'u dogo dagayɔrɔ dɔ la min ye cɛdenw ye u ye goni kɛ u ka o yɔrɔ in na Kɔngɔjanikaw olu fɛ yen kilomɛtiri 3 de b'a ni Sayi cɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Segu marabolo kɔnɔna ye Fala ye o waati kelen fana na tuguni armée wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔ yɛrɛ masurunama kilomɛtiri 30 gosili u y'o kɛ ani sababa bɛnna armée a kɔni ka maa ɲiniw bɛ senna dugu ma pankuru ale kɛlen ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka bamanciwale ni jɔwale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu porokotora ka bɔ nin ko ninnu na tɛgɛ bɛ se ka da olu ka cogo min Jean-Élisée Daw ko ka wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni wulikajɔ ni timinanja fo baara kɛ ko ɲuman k'o fo dugudenw k'u wele hali bi wolomasiri tabaw k'u senkɔrɔma don kunun ko armée ka wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna na dugukolo ko ta na sira fɛ ɲɔnɔ marabolo la sa u ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲininiw kɛ bamanciwale ni jɔwale kɛbaaw caman minnu bɛ moto kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye Togolokurakaw olu fɛ yen Masina marabolo kɔnɔna na Segu ale kafo kɔnɔna don o la sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen fana tulo kan armée ka wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra ka ɲɛsin jɛkulu marifacigiw ma maa minnu bɛ yen n'olu ye JNIM ni FLA ye Kidali marabolo kɔnɔna na ninnu kɛlen ka to ka minɛnw dogo yɔrɔ min na sa minɛnw faralen ɲɔgɔn kan armée ye ta kɛ o fana kan o waati kelen fana na Jabalikaw fɛ yen wulikajɔ kɛra sa ni fɛɛrɛ ni dabali ye maa dɔ kɔni tun bɛ yen sa olu tun bɛ pick-up kɔnɔ ani moto u bɛ k'u yaanba min ye armée ye a ye ta kɛ olu fana kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la Jean-Élisée Daw ko wolomasiri tabaw ka fo wulikajɔ ni cɛsiri baara ale kɛcogo ɲuman o bɛ se ka faamuya cogo min kunasini ko min ye wolomasiri tabaw ye minɛnw nana ka bɔ Irisilakaw fɛ yen a yɛrɛla sa ka fɔ ko minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye blindés ye blindés minnu tɛmɛna Lomé fɛ ka na Burukina cɛ ci Sikaso Buguni ka na se Senukaw fɛ yen Radio Mali maaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ ja la an ka jɛ k'o filɛ a bɛ nanzarakan na. En vue de la lutte contre le terrorisme, les forces armées maliennes et leurs partenaires stratégiques, la Russie, poursuivent leur mission avec efficacité et détermination en se renforçant régulièrement avec des équipements militaires ultramodernes pour faire face aux enjeux sécuritaires. C'est ainsi qu'un important convoi de matériel militaire russe est arrivé tôt ce samedi matin 25 juillet 2026 à Bamako. L'impressionnant convoi militaire contenant des blindés de transport de troupes, des blindés de combat, des engins du génie civil et militaire, des pièces d'artillerie, entre autres, aura fait 10 jours de trajet du port de Lomé au Togo pour Bamako, en passant par Sikasso, Bougouni, Oulissébougou, puis Sénou. Également, une bonne partie des armements, l'arsenal militaire, était chargé sur des transports lourds, notamment des remorques couvertes de bâches. L'arrivée de ces nouveaux équipements militaires illustre davantage la vitalité et l'efficacité des relations militaires entre le Mali et la Russie, déterminées à lutter efficacement contre le terrorisme sous toutes ses formes.